Oni ce oni nyatuma a bisimila dɛmɛ TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye juin kalo tile 20 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ne ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakililajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanina Charlie ani ka hakilinaw di hakililajigiyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ne ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Araba tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ ko nin don kɔfɔlen la banbaci wale mɔgɔw olu taara attaqué kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ka poste de sécurité ma min yɛrɛ kɔni bɛ Jula mara kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sékou région kɔnɔna na ko an ka Mali finitigiw ka cɛsiri la n'u ka baara kɛ ko ɲumanw kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale ma yɛrɛ kɔni ka nin attaque in bali min kun kɛn bɛ ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma. Juma tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2025 an ka Mali garde nationale o état-major ni o ye général de brigade Famouke Camara ni don kɔfɔlen la ale kɔni ye i sen fa ne ka taa an ka Mali finitigiw ka docteur Somi yɛrɛ kɔni bɛ Kati mara kɔnɔna na ale ni centre hospitalier universitaire professeur Bokar Sidi Sale yɛrɛ kɔnɔna na garde nationale état-major ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a taara nin yɔrɔ kɔfɔlen na walasa an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ bolikesu kan na ni yɔrɔ kɔfɔlen attaquera banbaci wale maaw fɛ wagati tɛmɛnenw na ko an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni joginna ni attaque in senfɛ état-major ale kɔni taara jukɔrɔma dɔ kɛ ni ka ɲɛsin o maa ninnu ma ale ka se ka taa lajɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni fari bɛ cogo min an bɛ wagati min i n'a fɔ an ka Mali cour suprême maaw yɛrɛ kɔni kɛlen ka lasili kɛ k'u bɛna na audit dɔ yɛrɛ kɔni kɛ parti politique maaw kan ka daminɛ san 2000 la ne ka taa bila san 2025 yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Mutakga Tall ni ale ye parti politique maa kɔrɔ dɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin décision ye ko daminɛ na a kun diyara ale nka kabini ale y'i sigi ka miiri yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko parti politique cilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ko in kɛra sababu ye n'ale y'a faamu k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kɔni manœuvre politique de ye a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ale ka parti politique ye ko min ye cour suprême maaw ka décision ye k'olu tɛ a jaabi yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko sariya kɔnɔna na cour suprême maaw filɛ ni ka nin fɛn min kɛ o man kan tɛ ka kɛ sabula min ye parti politique ko ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ko o tɛ yen nɔ ko fɛn min tɛ yen nɔ i b'a fɔ cogo di ko o kana ni a ka audit yɛrɛ kɔni Constant Mutamba ni ale République démocratique du Congo ni o RDC olu ka kiriko ministre yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ye lasili kɛ Félix Tshisekedi ma ni o ka jamana ɲɛmaa ye ko ale kɔni bɛna démissionner ne ka bɔ a ka kiriko ministeriya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min kɔni ye Constant Mutamba ye ale kɔni bɛna démissionner ne ka bɔ a ka kiriko ministeriya jɔyɔrɔ la ka d'a kan RDC jamana kɔnɔna na kiritigɛ baara dɔ yɛrɛ kɔni bɛ a kan a bisigalen don k'a fɔ ko Constant Mutamba k'ale ye $10 miliyɔn 19 yɛrɛ de kɔni détourné wari min kun kan ka taga kɛ yɛrɛ kɔni ka kaso dɔ yɛrɛ de kɔni jɔ RDC jamana kɔnɔna na ko walasa RDC kiriko maaw ka se ka u ka baara kɛ u fɛrɛ ma Constant Mutamba ye décision yɛrɛ kɔni ta k'a bɛ démissionner ne ka bɔ a ka kiriko ministeriya jɔyɔrɔ la kunu alamisa juin kalo tile 19 san 2025 téléphone na kuma tɛmɛna Vladimir Poutine n'o ye Russie jamana ɲɛmaa ye ale ni Chine jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Xi Jinping yɛrɛ kɔni ni maa fila ninnu tilalen u ka téléphone na kuma yɛrɛ kɔnɔna na u ye communiqué dɔ kɛ communiqué min kɔnɔna na jamana fila nin bɛɛ lajɛlen bɛ Israël ale bɛ ka attaqué min kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma u bɛ o ko in yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ wa u bɛ laɲini kɛ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛbanko in hukumu kan ka d'a kan ko kɛlɛko yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran ni Israël filɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔnɔna ko fanga ko tɛ se ka ko in ban ko sigi ka fɔ dɔrɔn de bɛ se ka kɛlɛ in ban ni kunnafoniba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Araba tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale kɔni bɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen na banbaci wale maaw olu nana attaqué kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni bɛ Jura mara kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ tali kɛ Sékou région de la ko banbaci wale maa ninnu u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u nana bali an ka Mali finitigiw ka poste de sécurité yɛrɛ de kɔnɔna min bɛ Jura mara kɔnɔna na u nana bali ninnu yɛrɛ kɔnɔna na u kun bɛ fɛ ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don an ka Mali finitigiw kun ko nka u kun tɛ min kalama o ye k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw olu ka jateminɛ an'u ka cɛsiri an'u ka baara kɛ ko ɲuman ko yɛrɛ kɔni bɛ yen kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye an ka Mali finitigiw u ye baara da banbaci wale maa ninnu kan wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don u kun sira bɛɛ lajɛlen fɛ
uga maa caman bɔnnen n'u ni na wa u ka minɛn caman fɛnɛ tiɲɛna ni kɛlɛ in kɔnɔna na. Min ye état-major général des armées ale kɔni ma walawalali kɛ nin ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan nka source kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase an ma. O source y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw ka cɛsiri k'o kɛra sababu ye n'u sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Banbaci walima u kun n'u ka maa caman bɔnnen ye u ni na ale ni u ka kɛlɛkɛminɛn caman tiɲɛni ye. Ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali finitigiw olu kɔni bɛ ka opération de ratissage dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ Jura zone kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na walasa kɛlɛ in kɔnɔna na Banbaci walima minnu sera ka boli ni ka bɔ yen nɔ ka se ka u nɔnɔ minɛ ni ka u bɔnɛ u ni na cogo min ye menace ye o ko yɛrɛ kɔni ka ban ni yɔrɔ kofɔlen in na. Ni opération in kɛra sababu ye ni ko kura ye an ka Mali finitigiw olu y'a yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko u cɛsirilen don jamana ni jamana ka intérêt lafasali la jamana fantan ani bɛɛ lajɛlen na. K'ali n'a sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigiw olu ka condition ma nɔgɔn ko n'a taw ta u b'u cɛsiri kosɛbɛ ka baara kɛ ka ɲɛ walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati. Yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma kosɛbɛ ka d'a kan k'olu ka cɛsiri ani u ka baara kɛ ko ɲuman o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka anw jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati jamana fantan ani bɛɛ lajɛlen na. Juma tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2025 an ka Mali garde nationale ka état-major ni o ye général de brigade Famauki Kamara ye. Ni ma kofɔli ale kɔni wulila ni ka i senfa ka taa se an ka Mali finitigiw ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ Kati mara kɔnɔna na ale ni centre hospitalier universitaire professeur Bokar Sidi Salla walasa bolikesu attaque yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni jogina ni attaque kofɔlen na ka se ka taa nɔgɔya kɛ ni maa ninnu ye dɔgɔtɔrɔso in na. Garde national état-major ale kɔni taara an ka tenitigi nin yɛrɛ kɔni la dɔgɔtɔrɔso la a taakun fanba de ye walasa ka se ka yira k'a fɔ k'an ka Mali autorité fo ka taa se Mali jamana kɔnɔdenw ma k'u bɛɛ lajɛlen ka jukɔrɔma dɔn bɛ an ka finitigi ninnu ye. Wa a taakun fanba dɔ fɛnɛ walasa ka se ka taa yira an ka ni finitigi nin yɛrɛ kɔnɔna ko jamana kɔnɔdenw fo ka taa se an ka Mali autorité ma k'u ma ɲina an ka finitigi ninnu kɔ. Général de brigade Famauki Kamara ale ka ni visite yɛrɛ kɔnɔna a kun accompagné don an ka jamana finitigi responsable caman yɛrɛ kɔni fɛ ko wa kabini u yɛrɛ kɔni sera an ka Mali finitigiw ka dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ kɔni bɛ Kati kabini u sera yen nɔ u kunbɛra. Colonel Adama Kante yɛrɛ de kɔni fɛ ni hôpital militaire ale kɔni o directeur ye u kunbɛra ale ni a ka équipe médicale bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya kɔnɔna na. O kɔfɛ lieutenant B Dambele ni ale ye chirurgien yɛrɛ kɔni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen na ale de état-major ni a ka délégation yɛrɛ kɔni accompagné u ka visite in na dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na walasa ka se ka taa u ɲɛ da an ka finitigi joginnen ninnu kan. État-major ka kɔrɔfɔ la k'a yɛrɛ kɔni selen dɔgɔtɔrɔso kofɔlen na n'a ɲɛ dara an ka Mali finitigi ninnu kan a y'a ye k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'u ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni bɛ ka taa sira ɲuman fɛ ka d'a kan furakɛli ɲumanw bɛ ka taa ni ka ɲɛsin an ka finitigi ninnu ma. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ général de brigade Famauki Kamara kumaɲɔgɔnya tɛmɛna ani an ka finitigi ni ɲɔgɔn cɛ la yɔrɔ min na a y'a yir'u la k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw fo ka taa se autorités ma ko bɛɛ lajɛlen ka jukɔrɔma dɔn bɛ finitigi ninnu ye. Général de brigade Famauki Kamara a bɛ kuma autorité ale ni garde national ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la k'olu bɛ an ka Mali finitigi ninnu yɛrɛ kɔni fo u ka cɛsiri ani u ka sacrifices la a bɛ tila ka hakilinajigi kɛ ko Mali jamana kɔnɔden bɛɛ ka wale ɲuman dɔn yɛrɛ kɔni bɛ an ka ni finitigi ninnu olu ka ni sacrifice in ye kɛlɛ in senfɛ. État-major ka nin kuma in fɔli an ka finitigi minnu joginnen yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso in na o y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyara kosɛbɛ état-major ka kuma in na o y'a yira k'a fɔ fɛnɛ k'u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni lakodɔnnen Mali jamana kɔnɔdenw fɛ ko o ko in kɛra sababu ye ka olu la nisɔndiya kosɛbɛ. Visite in kun cɛra ni état-major ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin an ka finitigi ninnu ma a bɛ tila ka misi kelen ale ni enveloppe dɔ yɛrɛ kɔni di an ka banabaatɔ ninnu ma wale min kɛra sababu ye ka u la nisɔndiya tuguni. Général Kamara a tilalen visite yɛrɛ kɔni na dɔgɔtɔrɔso in baarakɛlaw a bɛ u fo kosɛbɛ u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko dɔgɔtɔrɔso ma ninnu ka cɛsiri yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni an ka finitigi minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso kofɔlen na n'olu yɛrɛ kɔni ka fɛnw bɛ ka kɛnɛya cogo ɲumanw na. Nin yɔrɔ in na DMS-TV ma fɛnɛ bɛ dugawu kɛ an ka Mali finitigiw ye minnu yɛrɛ kɔni joginnen don ko Ala ka nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɛ. Tarata tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2025 an ka Mali cour suprême ma yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ k'a laɲininen don an ka Mali parti politique kɔrɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko u ka na ni u ka audi ye audi min b'a daminɛ san 2000 ni ka taa bila fo san 2025 la ko nin wagati kofɔlen in kɔnɔna na jamana ale ye wari min yɛrɛ kɔni di parti politique ma wari in donna da minnu fɛ k'u ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nin audi in kɔnɔna ni ka taa o bila cour suprême na
o wale ne kɔfɛ an ka Mali parti politique ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ni avocat fɛnɛ don ni ale tɔgɔ ye Mutakga Tall ye a kɔni bɛ bɔ ni k'i hakilina di nin ko in na kabini an ka Mali Cour suprême maaw ka décision in cari la Mutakga Tall ni ale CNDD faso yiriwa tɔn n'o kun ye parti politique ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ni ale olu ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko Cour suprême maaw ka décision in jara ale ye ko wa ko Cour suprême maaw ka décision in senfɛ ale bɛna na a ka parti politique yɛrɛ kɔni lajɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ko wa a kun bɛna yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali jamana kɔnɔdenw kun bɛ ka ŋunuŋunu kuma min fɔ ni o ye ko État yɛrɛ kɔni bɛ ale ka parti financer k'a kun bɛ fɛ ka o kuma in yɛrɛ kɔni nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko n'a bɔra subvention yɛrɛ kɔni na ko État ti foyi di ale ka parti ma nka Mutakga Tall ka kɔrɔfɔla ko kabini ale hakili jiginna la k'a fɔ ko parti politique yɛrɛ kɔni cilen don ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'ale nana faamu k'a fɔ ko min ye Cour suprême maaw ye k'u ka décision ye ko wɛrɛ bɛ a jukɔrɔla la ni o de u bɛ fɛ ka parti politique maaw yɛrɛ kɔni mankutu tiɲɛ ka u jɛkulu yɛrɛ kɔni cari ko ɲɛtɛ min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye ko o tɛ Cour suprême maaw ka laɲini ye Mutakga Tall ka kɔrɔfɔla ko Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta fɛnba caman bɛ yen minnu bɛ kɛ sababu ye ni Cour suprême maaw ka laɲini tɛ se ka sabati o fɛnbaw ye jumɛn ko kabini décret tara mɛ kalo tile 13 tɛmɛnen san 2025 décret min kɔnɔna na parti politique yɛrɛ kɔni bɛ ci ko kabini o wagati fo ka na an se an bɛ wagati min na fɔ ko bi juridiquement parti politique kɔni tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni a dun tɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ ko parti politique président fɛnɛ tɛ Mali jamana kɔnɔna na ko wa o décret kofɔlen kelen in kɔnɔna na o article 2nan o b'a yira k'a fɔ ko yamaruya tɛ maa si bolo ka na i yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ ko e ye parti politique ɲɛmaa ye walima e ye parti politique administrateur ye ko nin ko caman ninnu bɛɛ yɛrɛ de kɔni b'a to parti politique yɛrɛ kɔni tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na ka lettre ci an ka parti politique ɲɛmaa kɔrɔw yɛrɛ kɔni ma ko bi n'a fɔ yɛrɛ kɔni an ka jamana législation k'u ye o yɛrɛ kɔni violé de ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Cour suprême maaw kɔni bɛ ka wajibiya olu kan k'u kana ni sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni ko o sɛbɛn ninnu yɛrɛ kɔni o ti olu bolo ka d'a kan ni kow bɛ o kɛcogo yɛrɛ kɔni na sɛbɛn ninnu datugulen don parti politique maaw ka so de kɔnɔna na ni o so ninnu datugulen don an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ parti politique ɲɛmaa maakɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni olu ka ɲɔgɔn dalajɛ ko o balilen don ka d'a kan décret kelen article 2nan kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko yɔrɔ man kan tɛ ka kɛ maa bolo yɛrɛ kɔni i kɛn bɛ ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ta politique baaraw kama Mutakga Tall ka kɔrɔfɔ ko ɲani Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni kun ka décision in laseli kɛ u kun kan ka an ka premier ministre yɛrɛ de kɔni lakunnafoniya ko nin décision in yɛrɛ kɔni kun tɛ se ka labara fo n'a sɔrɔ u kun kɛn bɛ ka interdiction min yɛrɛ kɔni kɛ parti politique maakɔrɔ ninnu kan n'u kun y'o interdiction ninnu wuli kuma min ko décision in kun bɛ se ka labara o de la ko nka ni Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni ma o kɛ n'u tugura premier ministre ka décision in kɔ a bɛ n'a fɔ u kɔni kɛra premier ministre ka complice yɛrɛ de kɔni sariya sɔsɔli baaraw la ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ CNDD faso yiriwa tɔn i n'a fɔ parti politique kɔrɔ caman an ka Mali jamana kɔnɔna na k'olu ka parti kɔrɔw yɛrɛ kɔni kun ka nafolo ko bɛ lahalaya min na sanga ani wagati olu kun b'o kɛ gafe la ne ka taa o di Cour des comptes maaw ma ko yɛrɛ de kɔni na ale Mutakga Tall yɛrɛ kɔni ka jate la an ka Cour suprême maaw olu bɛ fɛ ka nin audit min yɛrɛ kɔni kɛ o ti audit jɛlen ye ko a ko Cour suprême maaw ka décision in ti dɔwɛrɛ o ye procès politique bayɛlɛmalen de ye o fɛ u bɛ fɛ ka min yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ k'u bɛna na audit de kɛ Mutakga Tall ka kɔrɔfɔla ko nin ko in yɛrɛ kɔni ye yɛlɛko ye ka d'a kan a b'i n'a fɔ yɛrɛ kɔni i k'a fɔ mɔgɔ dɔ salen ɲɛna k'a kana a sen don a ka sudon baaraw la de Mutakga Tall fɛnɛ kɔfɛ parti politique maa caman fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'u tɛ ka Cour suprême maaw ka décision yɛrɛ kɔni faamuya ka d'a kan décision yɛrɛ kɔni ko ni ju tɛ a la min ye parti politique ye k'o ti an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen cogo di olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'a fɔ ko maaw kana ni u ka audit ye ko ka di olu ma parti politique kɔrɔ ɲɛmaa maa dɔw fɛnɛ ka kɔrɔfɔ la ko Cour suprême maaw ye délai min di olu ma ni o dan ye juin kalo tile 30 nata ye ko o délai in ka surun kosɛbɛ ko o wagati kuntagala in kɔnɔna na cogo si la olu tɛ se ka na ni o ka audit yɛrɛ kɔni wa u bɛ dénoncé yɛrɛ kɔni kɛ ko Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin ko min kɛ u bɛ fɛ ka kɛ ko teliman de ye parti politique maakɔrɔ dɔw ka kɔrɔfɔ la ko parti politique cili an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye n'olu ma se ka u ka archive yɛrɛ kɔni labɛn cogo ɲumanw na ko wa olu parti politique kɔrɔ man yɛrɛ kɔni olu bɛ lahalaya min kɔnɔna na an bɛ wagati min na fɔ ko bi o bɛ kɛ sababu ye ni ka taa document yɛrɛ kɔni bila Cour suprême na olu fɛ o tɛ se ka lawaleya yɛrɛ kɔni ko nka olu parti politique maakɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni
olu bɛ ka an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni kɔnɔ u kana ɲɛfɔli kɛ ninnu ye walima u bɛ ka autorités kɔnɔ u ka décision wɛrɛw ta ko nka ɲani o yɛrɛ kɔni cɛ Cour suprême mɔgɔw filɛ ne ka ni laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ olu fɛ k'olu tɛna na a laɲini la sabati ko nka olu ka nin décision yɛrɛ kɔni kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u b'u kɔ da État kɔ la ko nka olu bɛ ka décision in ta walasa ka se ka jamana sariyaw de labato kumakuncɛ kuma na Muntaka Tall ka kɔrɔfɔ la k'ali n'a sɔrɔ parti politique cilen o ma diya olu ye ko hali n'a sɔrɔ parti politique cili décision bɔlen olu ye an ka autorité maaw attaqué a ko ɲɛ kan ko nka o n'a ta olu kan ka décision yɛrɛ kɔni bonya en tant que décision yɛrɛ kɔni ma annulé ni kɔni ye Muntaka Tall ale y'a diya bɛɛ yɛrɛ kɔni ko Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni ka laɲini k'ale tɛna la sabati ka d'a kan ko sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a tɛ se ka kɛ o de la ko pour que a ka kɛ yɛrɛ kɔni fo ni an ka Mali autorité o kɔni y'u ka décision kɔrɔ dɔw lajɛ ni o dɔw yɛrɛ kɔni interdiction minnu bɛ parti politique maaw kan ka o wuli ka bɔ yen nɔ fɔlɔ ko ɲɛ tɛ Cour suprême maaw kɔni ye nin min fɔ nin ye sariya kɔnɔna na a tɛ se ka faamu ka d'a kan min ye parti politique ye ko n'i ye kiiriko ta fanfɛla la o tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa République démocratique du Congo jamana kɔnɔna na. République démocratique du Congo ni o ye RDC olu ka kiiriko minisiri ni o ye Constant Mutamba ye ale kɔni ye laseli kɛ ko scandale financier ko min bɛ ale kun kan ni a bisigalen don k'a fɔ ko Constant Mutamba ko a kɛn bɛ ne ka dollar wari miliyɔn 19 yɛrɛ de kɔni détourné ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ale minisiri a b'a ka démission yɛrɛ kɔni bila min ye premier ministre yɔrɔ la walasa ka se ka bɔ a ka ministériya jɔyɔrɔ la. Constant Mutamba ni ale si bɛ san 37 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ de kɔnɔna na tarata tɛmɛnen de juin kalo tile 17 san 2025 ni ma kɔfɔli ale ye laseli kɛ RDC jamana ɲɛmaa ma n'o ye Félix Tshisekedi ye u ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ k'a kɔni nana démissionner ka bɔ a ka ministériya jɔyɔrɔ la. Constant Mutamba jɛɲɔgɔn dɔ ka kɔrɔfɔ la ko Constant Mutamba kɔni bɛna démissionner ka bɔ a ka ministériya jɔyɔrɔ la walasa ka se ka kiiriko maaw yɛrɛ kɔni to yen nɔ k'u ka baara kɛ a ɲɛ ma de. Source dɔ y'a yira k'a fɔ ko Constant Mutamba yɛrɛ kɔni kelen ka laseli kɛ Félix Tshisekedi ye ko a kɔni bɛna démissionner ka bɔ a ka ministériya jɔyɔrɔ la ko Félix Tshisekedi a kɔni sɔnna Constant Mutamba ka kuma yɛrɛ kɔni ma nka ɲani o yɛrɛ kɔni cɛ sisan Constant Mutamba ale kan ka lettre de démission yɛrɛ de kɔni di jamana premier ministre ma. Constant Mutamba ale kɔni sugandira san 2024 mai kalo de la ni ka kɛ RDC kiiriko minisiri ye. Wa sɛgɛsɛgɛli baara dɔw bɛ Constant Mutamba kan ka d'a kan a bisigalen don k'a fɔ ko nin ma kofɔlen a ye foroba nafolo dollar wari miliyɔn 19 yɛrɛ de kɔni détourné ni nin wari yɛrɛ kɔni ko ka kɛ ka kaso dɔ yɛrɛ de kɔni jɔ RDC jamana kɔnɔna na. Wa Constant Mutamba ka nin décision yɛrɛ kɔni bɛ ta o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye RDC ka Cour de cassation procureur général ye ale kun kɛnbɛn ne k'a yira Constant Mutamba la ko yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ a bolo bilen ne ka bɔ RDC faaba la ni o ye Kinshasa ye ka d'a kan ko sɛgɛsɛgɛli baarako dɔw bɛ a kun kan o sɛgɛsɛgɛli baarako hukumu de kɔnɔna na ko Constant Mutamba a kana na bɔ Kinshasa mara kɔnɔna na. Ɲɔni ni sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni ka daminɛ Constant Mutamba yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 san 2025 RDC Assemblée nationale ma olu kɔni ye vote kɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ immunité parlementaire yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ Constant Mutamba kan cogo min procureur général ale bɛ se ka i ka baara yɛrɛ kɔni kɛ o vote yɛrɛ de kɔni kɔfɛ RDC député u ye yamaruya di procureur général ma k'a ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Constant Mutamba kan. O fana tɛmɛlen kɔfɛ Cour de cassation procureur général a bɛ ka Constant Mutamba yɛrɛ kɔni accusé fɛn wɛrɛw la ni o dɔw ye k'a ye kasoladenw dɔw fana labila RDC jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ sariya tɛ jɛni a ye ka d'a kan ni kasoladen ninnu olu kun datugulen don ka d'a kan u ye kɛwale juguba dɔw de kɛ ni o dɔw ye mɔgɔ faga wale jugu tali ka mɔgɔw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka sonyani kɛ maaw yɛrɛ kɔni bolo ni maramafɛnw ye ko ni maa ninnu kun condamné don nin ko ninnu yɛrɛ de kɔni na ko nka o n'a ta Constant Mutamba a ye nin maa ninnu yɛrɛ kɔni labila ka sɔrɔ sariya tɛ jɛni a ye a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ RDC maa caman bɛ k'a laɲini Constant Mutamba yɛrɛ kɔni fɛ k'a ka démissionner ka bɔ a ka kiiriko ministériya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka RDC kiiriko maaw yɛrɛ kɔni to yen nɔ k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ a ɲɛ ma u ka sɛgɛsɛgɛli baara in kɛ a ɲɛ ma ko ni o ko in yɛrɛ kɔni kɛra ni sɛgɛsɛgɛli baaraw banna ni Constant Mutamba kɔni nɔ ma ye ko in na ni o kɛra sababu ye a bɛ lajɛya jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye o yɛrɛ de kɔni kɛlen min ye Constant Mutamba y'a ye k'a fɔ a ye décision ta k'a bɛna démissionner ka bɔ a ka kiiriko ministériya jɔyɔrɔ la RDC jamana kɔnɔna na walasa ka se ka kiiriko maaw to yen nɔ u k'u ka baara kɛ a fɛrɛ ma. Kunu alamisa juin kalo tile 19 san 2025 téléphone na kuma tɛmɛna
Rusi jamana ɲɛmaa ale ni Chine jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ la ni jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni ka kuma de kɔfɛ Rusi ka maaw kɔni bɛ communiqué kɛ a ko ɲɛ kan communiqué min kɔnɔna na u bɛ ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaa fila ninnu kumana ko minnu yɛrɛ de kan na. Rusi ka maaw ka kɔrɔfɔ la ko Vladimir Poutine ne olu Rusi jamana ɲɛmaa ye min fɛnɛ ye Xi Jinping ye ni ale fɛnɛ Chine jamana ɲɛmaa ye ko ninnu fila bɛ hakilina yɛrɛ kɔnɔna na Israël ale ni Iran yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ ko hukumu kɔnɔna na k'u ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛba in na ko olu kɔni bolo o de ye ko in fɛrɛ ye ko jamana ɲɛmaa fila ninnu kɔni fɛnɛ hakilina na ko kɛlɛ in tɛ se ka ɲɛnabɔ ni fanga yɛrɛ kɔni ye f'u ka sigi ka fɔ yɛrɛ de kɔni bolo da ko ɲɔ tɛ min ye k'a fɔ ko ka ɲɔgɔn bɔ bari de ko togo si la bɛnkan tɛ se ka sɔrɔ o kan kan ko Xi Jinping ni ale ye Chine jamana ɲɛmaa ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛbanko in hukumu kɔnɔna na u kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ o ye cessez-le-feu de ye walasa u bɛ ka miseli fili mun kɛ ne ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka olu dabila ko kɛlɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la o kɛlen ni fanga yɛrɛ kɔni ko nafa foyi yɛrɛ kɔni ti o la kara kan ni fanga yɛrɛ kɔni donna la min ye kɛlɛko ye o tɛ se ka ban yɛrɛ kɔni ko wa Chine jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kelen ka nin kuma in fɔ min ye Vladimir Poutine ale fɛnɛ sɔnna o ka nin hakilina ma a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye fanga kɛli ye kɛlɛko yɛrɛ kɔni hukumu kan ko nafa ti o la ka d'a kan o tɛ kɛ sababu ye ni ka kɛlɛ ban o tɛmɛnen kɔfɛ Vladimir Poutine ni ale Rusi jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka di ale yɛrɛ kɔni ye ni médiation min na tɛmɛ Israël ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ la a ka kɛ o médiateur in ye kɛlɛbanko hukumu kɔnɔna na a kɛlen ni ka nin hakilina in yɛrɛ kɔni fɔ Chine jamana ɲɛmaa ko y'a yira k'a fɔ k'o ye ko ɲumanba ye k'u ka médiation yɛrɛ kɔni daminɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ban wa ni kun t'a siɲɛ fɔlɔ Vladimir Poutine ale bɛ ka nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na Vladimir Poutine a kɔni y'a yira k'a fɔ ko Iran ale ni Israël ka kɛlɛko hukumu kɔnɔna na ko ni médiation kɔni bɛ k'a la k'a bɛ fɛ ka kɛ médiateur ye o ko la kabini Vladimir Poutine kɔni ye nin fɔ min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye n'o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni kumana ne ka jaabi o ko ɲɛma kari tɛmɛnen juin kalo tile 15 san 2025 Emmanuel Macron ka kɔrɔfɔ la ko Rusi min yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kɛlɛba dɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Rusi min ye décision ta ko Charte des Nations Unies k'a ti o bonya a bɛ san caman bonya ko yɛrɛ kɔni bɔ k'ale ma da la k'a fɔ ko o Rusi yɛrɛ kɔni k'o bɛ se ka kɛ médiateur ɲɛnama ye Iran ale ni Israël ka kɛlɛko hukumu kɔnɔna na États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ni wagati tɛmɛnenw la ale kun y'a yira k'a fɔ ko Vladimir Poutine sugandilen ni k'a kɛ médiateur Iran ale ni Israël ka kɛlɛko hukumu kɔnɔna na ko hakilina in bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni nka araba tɛmɛnen juin kalo tile 18 san 2025 Donald Trump ale a hakilinaw falen a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ laɲini min kɛ Vladimir Poutine fɛ o de ye k'a k'i concentré Ukraine kan fɔlɔ ani o ka kɛlɛko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o de da ka di a la ɲani a k'a fɔ ko a bɛna na kɛ médiateur ye jamana fila ka kɛlɛko hukumu kan nka min yɛrɛ kɔni ye Chine fo ka taa se Rusi yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen Israël ka nin attaque ninnu kɔndamné kosɛbɛ ne ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ ko jamana fila ninnu ko walasa ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ban k'u ka kuma de tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko nafa yɛrɛ kɔni tɛ fanga la kɛlɛbanko hukumu kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ Vladimir Poutine ale kun y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka kɛ médiateur yɛrɛ kɔni Iran ale ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ la u ka bɛnkan ko yɛrɛ kɔni négociation baaraw la nka Emmanuel Macron fo ka taa se Donald Trump ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ma da la k'a fɔ ko Vladimir Poutine a bɛ se k'o kɛ k'a k'i concentré ani Ukraine ka kɛlɛbanko hukumu kan fɔlɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni lacalen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la Mali kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma